Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Amunu sɔgɔn bɛ an na jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan. A y'aw bisimila aw ka dɔnkibaru kɛnɛ kana na. Bi dɔnkibaru kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma min ye dɛmɛ tara ni k'a di yatimɛdenw ma. An na kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ. Tile 15 wulikajɔ min bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna na waasa ka se ka sigidaw tanga o tako 27nan baaraw kurunbɔ karila. An na kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na. Ninnu de ye bakurubaw ye, kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan. Sɔɔna bɛna walawalaliw kɛ. A y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala, a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kana na. I n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na, denmisɛnnin minnu ni seba tɛ u ye jamana in kɔnɔna na wulikajɔ b'a la ka kɛ ni k'u bɛɛ lajɛlen kɔni dɛmɛ. O de hukumu kɔnɔna na programme min bɛ ni a bɛ wele ko DSP ni ale kɔni bɛ denmisɛnninw ka denfaya kɔni ta jumadon juin kalo tile 6 san 2026 u ye balo kɔni ta ni k'a di min ye Centre Mère Teresa d'Afrique maaw kɔni ma, ni o kɔni ye cakɛbonda ye min ka wulikajɔ kɔni ɲɛsin bɛ yatimɛw denw olu kɔni ladonni kɔni ma. Balo minnu dira u bɛ tali kɛ malo, sukaro ani tulubidɔn. Nin bɛɛ lajɛlen kɛkun de ye ka se ka ni denmisɛnninnakaw k'u ka ɲɛnɛmayaw kɔni falen u balo cogo o bɛ se ka ɲɛ cogoya min na, min ye baɲumankɛtɔn AMSOD maaw n'u dɛmɛbagaw olu de kɔni wulila ni k'u tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan waasa ka se ka ni dɛmɛ in lase. Tile 15 wulikajɔ min bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna na waasa ka se ka sigida kɔni tanga o tako 27nan baaraw kurunbɔ karila an ka jamana parki national la min kɛnɛ kana na an ka jamana maa ɲɛmaw dɛmɛbaa jakulu ani jamanadenw ka lafasa jakulu ninnu bɛɛ lajɛlen de nana fara ɲɔgɔn kan ni ka wulikajɔ kɔni boloda min bɛna ɲɛsin an ka jamanaden kurukara ma waasa dugukolo ale bɛ se ka tanga cogoya min na an ka dugujukɔrɔ nafolo ka o bɛɛ lajɛlen kɔni tanga maaninfinw ka taabolo kɔni falen jirituru o n'a ɲɔgɔnna o bɛ se ka kɛ maaw taabolo ye cogoya min na. Nin kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ an ka jamana minisiri bolo, minisiri min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ sɔrɔ ani musaka kuɲaw kɔni ma ni o ye Alfuseni Sanu ye ka fara ale ka minisiri min ni ale ka wulikajɔ de ɲɛsin bɛ sigida tangali, sanuya ani bɛsɛya ani yiriwa badabada ma ni o ye Madame Dunbiya Mariam Tangara ye. Ale fana tun bɛ yen nɔ. Ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni jɛra ni ka kuma jamanadenw kɔni fɛ ka jira k'a fɔ wulikajɔ o na kɛ tile 15 kɔni kɔnɔna na min ye ka se ka maaw kɔni lafaamuya bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni k'an ka sigidaw tanga. Don min kɛrɛnkɛrɛnna diɲɛ kurukara kɔni kɔnɔna na ka se ka sigida kɔni tanga o ye juin kalo tile 5 ye san 2026 min ye wulikajɔ kɔni kɛra an ka jamana maa ɲɛmaw fɛ ni ka taa kalanso dɔ kɔni na. Kalanso in na ka se ka taa maaw kɔni lafaamuya kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalandenw waasa sigida ale bɛ se ka tanga cogoya min na ni k'an kisi waati yɛlɛma ale kɔlɔlɔw kɔni ma. Fɛn min ye nin wulikajɔ belebeleba in a kɛkun de ye ka se ka kalandenw ka olu lafaamuya kabini kalanso kɔni na waasa u ka se ka faamuya caman kɔni sɔrɔ min ye sigida ale bɛ tanga cogo di, mun ni mun bɛ na ni sigida cɛnni ye, mun kan ka kɛ waasa maaninfinw bɛ se ka balo hɛrɛ kɔni na u ka sigidaw kɔni na. Min ye nin wulikajɔ belebeleba in a kɛkun de ye ka se ka jamanadenw kɔni labɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalandenw don n'a nataw la u ka se ka kɛ maaw ye maa minnu bɛ wuli k'u jɔ ni k'u ka sigidaw lafasa. An bɛ taa Joyilakaw kɔni fɛ yen nɔ, u ka dugu min bɛ ni a bɛ wele ko Jɔndugu, fɛn min ye sifinnaka maa 25 bɔɲɔgɔnko minnu ka baara kɔni ɲɛsinnen don kaba sɛnɛ ma, minnu kɔni cɛla maa 5 o ye musolaka ye. Ninnu kɔni kalanna sɛnɛ ale kɔni taabolo ɲuman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka u kalan farafinnɔgɔ o bɛ dilan cogo di, min ye an ka angɛrɛw u y'u kalan o baaraw kɔni na. O tɛmɛnen kɔfɛ min ye olu yɛrɛ kɔni sera ka fɛɛrɛ kɔni kɛ ni ka angɛrɛ dɔw kɔni dilan ni o ye farafinnɔgɔ ye. Fɛn min ye u ka o wulikajɔ kɔni kɔnɔna na min ye u sera ni ka angɛrɛ ale kɔni tɔni 4 bɔɲɔgɔnko ka se ka o kɔni dilan ni farafinnɔgɔ ye min ye a jilama o litiri 240 bɔɲɔgɔnko u y'o de fana kɔni dilan. Ko nin kɔni ye jaabi jɔnjɔn ye, jaabi min ni o kɔni b'a jira k'a fɔ an ka jamana sifinnakaw olu ka faamuya kɔni ka teli min ye ka se ka nɔgɔ kɔni dilan min bɛna kɛ sababuya ye k'an ka sɛgɛn kɔni bɔ nɔgɔ la ni k'an ka sigidaw tanga. An bɛ taa Moptikaw fɛ yen nɔ min ye maa minnu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don sanga ni waati ni ka sɛbɛnfuraw kɔni kalan olu tɔgɔla ɲɛnajɛba o tako 20 kɔni kɛnɛ kɔni sigira Moptikaw kɔni fɛ yen nɔ waasa ka se ka wulikajɔ kɔni sabati ni ka faamuya di maaw ma min ye sɛbɛnfuraw kɔni kalali nafa kɔni kan. U ka nin wulikajɔ in kɔni kɔkɔrɔma donna projet empower maaw kɔni fɛ a lawaleyala min ye right to play maaw kɔni fɛ.
u k'a ni projet belebeleba in kɔni kɔkɔrɔma donna projet empower maaw kɔni fɛ baara in lawalela right to play maaw fɛ waasa kalandenw ka taa se min ye kalanden somaw ka taa se kalandenw yɛrɛ kɔni ma ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni farala ɲɔgɔn kan u n'u ka karamɔgɔw ani jɛkulu minnu kɔni bɛ yen nɔ minnu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsin bɛ sigida yiriwali ma ani kalankow yiriwali ma ninnu bɛɛ de kɔni farala ɲɔgɔn kan waasa ka se ka hakili jagabɔ kɔni kɛ nin don ɲɛnɛmayali kɔni kɛnɛ kana na fɛɛrɛ jumɛnw de bɛ yen waasa denmisɛnninnakaw olu bɛ se ka ɲɛsin sɛbɛnfuraw olu kɔni kalali ma cogoya min na ka se ka dɔ fara u ka dɔntaw kɔni kan ni k'u sinsin o kan ni ka se ka an ka jamana kɔni yiriwa. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la an b'o daminɛ sudankaw kɔni fɛ yen nɔ diɲɛ tɔnba Nations Unies olu kɔni ka cakɛbondaw kɔni b'a la k'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la OIM, ACR, UNICEF ani PAM maaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye tabale gosi k'a ɲɛsin diɲɛma bɛɛ lajɛlen ma ka kɛɲɛ ni Sudan kɛlɛ ale kɔni juguyali ye bari sabu ko maa miliyɔn caman de bɛ yen minnu kɔni b'a la ka bɔ u sigiyɔrɔw la maa caman fana bɛ yen kɔngɔ ani minɔgɔjugu kɔni kun dalen don maa minnu kan. Jateminɛ sɛbɛnfuraw kɔni ye a jira k'a fɔ san 2026 ale baloko dɛsɛ ko a kuma tɛ se ka fɔ ka ban bari sabu ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa miliyɔn 266 bɔɲɔgɔnko de bɛ yen ka bɔ jamana 47 la minnu kɔni ka baloko dɛsɛ ni o kɔni dankɛnɛmayana san 2025 kɔni kɔnɔna na ka sababuya kɛ kɛlɛ waati yɛlɛma ani ka maaw jagoya ka bɔ u sigiyɔrɔw la k'o de kɛlen don sababuya ye ni ka gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔjugu kɔni don diɲɛ kɔni kɔnɔna na ko ni fɛɛrɛ ma kɛ ko baloko dɛsɛ ko a bɛna maa caman kɔni sɔrɔ. An bɛ taa Gaza ale kibaruyaw la ko hali n'a y'a sɔrɔ bunadamadenya dɛmɛ dɔw kɔni sera Gaza ale kɔni kɔnɔna na nka ko maa caman bɛ denmisɛnninnakaw la minnu kɔni ka lahalaw man ɲi k'a sababuya kɔni kɛ hali sisan gɛlɛya caman bɔ o kan ni o ye kalanko gɛlɛya ani furakɛli tanya fo ka taa se min ye baloko dɛsɛ ma o de la min ye u ye fɛɛrɛ kɔni kɛ waasa dɛmɛ bɛ se ka lase ni maa kofɔtaw ma cogoya min na bari sabu ko yɔrɔ dɔw kɔni bɛ yen maaw t'a la ka se ka don ni ka taa dɛmɛ lase a yɔrɔ kofɔtaw la. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoniya minnu tun bɛ an bolo ka bɛn bidonya in ma bunadamadenya ni yiriwa radio so HDFM sanfɛ o de tun ye ninnu ye a lasiraw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Batumi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.